foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi araba ni o bɛ bɛn février kalo tile 4 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni an bɛna o walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw fɛ ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye min taara an ka fintigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Muritani o dan furancɛ la ni o ye foyita ye an ka fintigilakaw ye wulikajɔ kɛ ka dankari kɛ banbagaci walima caman na an bɛna an da don kunnafoniyaw la ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ o ko bunakun kan Kayikaw olu fɛ yen nɔ wulikajɔ belebele o taara Kayi marabolo ale ɲɛma fɛ ni o ye Kayi gouverneur ye ka i senfa ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci wale min ni o taara ka o kɛ an ka tati mobilibaw olu donni na ka maa minnu ni olu joginna o ko bunakun kan ka taa olu mafilɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni sɔrɔko o nasiraw ye wulikajɔ o taara ka o kɛ ni ka baara bila sen ka Kulukorukaw olu fɛ yen nɔ walasa fɛn min kɔni ye foroba nafolo bolofiladon min ni o baaraw bɛ ka kɛ kɛlɛ ka kɛ o ko bunakun kan ka o baaraw kɔni kuncana an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw tulo kan nin de bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw dan kasi ka kɛ ni tɛnɛndon ni o kun bɛ bɛn février kalo tile 2 san 2026 Mali ale ni Muritani dan furancɛ la yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko foyita an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ k'a fɔ ko o jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye état major général ye kuma min kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ belebele kɛ ni ka dankari kɛ banbagaci wale maa caman na k'a yira k'a fɔ ko o baara in sɔrɔla ka kɛ ni kunnafoni di sira ye mun kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele an ka finitigilakaw olu yɔrɔ la ni o kɛra sababu ye ka banbagaci maa ta ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ani ni fɛn min kɔni ye bolimafɛn sen 4 ni o ye pick-up ye o 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ale ni maadenw ni ka fɛn min kɔni ye dankari kɛ olu la o sɔrɔla o kunnafoniya la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Kayi marabolo ɲɛmaa ni o ye Kayi gouverneur ye ale ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye général de brigade Musa Sumare ye ni ka taga u ka kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko hôpital Fuseni Dawula ka taa fɛn min kɔni ye a ɲɛjɔw maw la minnu kɔni ni olu joginna kosɛbɛ ka kɛ ni banbagaci wale mun taara ka o kɛ an ka fɛn min kɔni taji mobiliba minnu bɔra ni ka taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ o tatɔla sira la ka yira k'a fɔ ni o baaraw taara ka o kɛ janvier kalo tile 29 o tɛmɛnen o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o baaraw taara ka o kɛ bingani wale ye ka o ɲɛsin olu ma chauffeur minnu ni olu banana ani maa minnu ni olu banana a ko bunakun kan ka taa a ɲɛjɔ o la ka taa a ka dɛmɛ ni ka taa o don o ma kofɔlenw ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko Kayi marabolo ɲɛmaa a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ chauffeurw ye ni ka tila tuguni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ maa minnu yɛrɛ fana bɛ chauffeurw dɛmɛ u ka baaraw la ni an b'u wele ko les apprentis ni o ye prantiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tila tuguni ka foli kɛ fɛn min kɔni ye maa minnu ni olu bɛ kɛ sababu ye ka tajiw ladon anw fɛ nin gɛlɛya kɔnɔna na ni o ye les opérateurs économiques ye ka foli belebele ta k'a di u ma u bɛ baara mun na jamana ye o sɔrɔla o kunnafoniya na ka o walawala ka o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni UG ni o ye Institut Universitaire de Gestion maw ye k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko lafasalitɔn min bɛ lakɔli karamɔgɔw olu tɔgɔya la ni o ye syndicat NSUP ye fo ka taa se SNC maw olu ma k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɔra ka u ka dusumangoya ale ni k'a yira k'a fɔ ko o ma sɔn hakilina min taara ni o bɔra an ka minisiriso min ka baara bɛnnen don kalanko olu nasiraw ma minnu bɛ fɛn min kɔni ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ kalanko nasiraw fɛ olu jaabiw bɔli ko bunakun kan ni fɛn min kɔni ye UG ye ale kɔni ɲɔgɔndan min kɛra ni o ye a concours jaabi min bɔra ni o ye o jaabi ka u lasegin k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye yurugu sira caman ko o taara k'a ye jaabi bɔli baaraw olu nasiraw fɛ k'a kɛra fɔ ko o kɛra ko min ma bɛn lafasalitɔn maw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o taara ka o kɛ san 2025 ani san 2026 ɲɔgɔn ta baaraw olu kɔnɔna ni o jaabiw taara ka o bɔ janvier kalo tile 9 o tɛmɛnen olu la ni bankɛra jaabiw la janvier kalo tile 29 olu wagatiw olu la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko lafasalitɔn maw olu ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko majɛ caman ko o bɛ kuma ɲɔgɔnya o jɛ ko majɛ caman ko o bɛ baara jɛ o kama o y'a yira k'a fɔ ko olu jɔrɔlen don kosɛbɛ maa minnu ye nin ɲɔgɔndan baara in olu kɛ k'a fɔ ko u ka yeta ale ni u ka baaraw ko o bɛna kɛ jumɛn ye k'a fɔ ko n'a fɔra ko u bɛ fɛn min kɔni ye baaraba mun kɛ walasa ka nin ɲɔgɔndan in o kɛ k'a fɔ ko o baara ninnu ko u ka fili ji la tancogoya la o sɔrɔla o kunnafoniya n'a ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan
O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Kulukurukaw olu fɛ yen nɔ baara kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ka o kɛ ni o bɛ tali kɛ kɛlɛsira kan k'a kɛ maa minnu ni olu bɛ fɛn min kɔni ye foroba nafolo ni o ye jamana nafolo ye o bolo fila dunni o bunakun kan ale ni maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ banbagaci kɛlɛ ni ka ale jukɔrɔma don ka yira k'a fɔ ko o baara minnu ni olu tun bɛ sen na ko o nun cɛra araba in na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko a kun jukɔrɔma donnen don badi maaw fɛ ni o ye Banque Africaine de Développement o ye ni o ye wariboso ye ka yira k'a fɔ ko nin baara kofɔlen min taara ka o kɛ ko o na kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni kiiritigilama dɔn ale ni an ka dɔnye dɔn ni ka fɛn min kɔni ye baaradege ka o kɛ olu kunna ka kɛ ni kumasiraw olu tali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni u bɛ nin baara jugu kofɔlen in na walasa ka jamana ka sɔrɔ sira ni ka o bila fɛn min kɔni ye kunko la ale ni ka jamana la basigibaliya ni ka o sinsin cogoya min na an b'a fɔ k'o sɔrɔla o fana kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni wulikajɔ ye mun farala fɛn min kɔni Mali sifinnakaw bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔn min sigi ni an ko o ma ko JISAI Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bolofara min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko JCI Universitaire Bamako Espoir olu maaw ye u ka fɛn min kɔni ye darajɛ fɔlɔ ni o ye Assemblée Générale ye san 2026 o mandature ko bunakun kan ka o kɛnɛ ni ka o sigi min ni a taara k'a kɛ fɛn min kɔni Hôtel de l'Amitié o la maa minnu ni san 2026 ni o baaraw taara ni ka a kalifa u la ni olu bɛna jɛ ka san 2026 mandature baaraw olu kɛ ni o ye u ka président rentrant ale ni a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka yira k'a fɔ ko olu kɔni ye u kale k'a siɲɛ k'a fɔ ko u ka wulikajɔ o na bɛn fɛn min kɔni ye organisation ni o ye jɛkulu in ye a ɲɛtaga ale ni a ka hakilinaw olu lafasali bunakun kan o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ u ye ɲɛfɔli kɛ u ka baarasira minnu ni u bɛna ta ka o kɛ san 2026 kɔnɔna na ni an ko o ma ko plan d'action 2026 o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ka kɛ ni u ka denfa ni ale tɔgɔ ko sénateur Cheickna Ben Kantara fo ka taa se u ka denba ni ale tɔgɔ sénatrice Fantasi ale ni maa minnu ni u bɛna jɛ ka nin baara in kɔni kɛ san 2026 kɔnɔna na olu kɔni u kale ka siɲɛ u ka hakilinaw ni u ka baarasiraw olu la o kama ka yira k'a fɔ ko san 2025 o ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo ni an ko o ma ko le président sortant ale kɔni ye kuma kɛ min na ni a ye a ka nimisiwasa ni a ka nisɔndiya ni a ka hakilina ɲumanw ni ka o ta ka o fɔ ka kɛ ni san 2025 baara joli min kɛra olu kɔnɔna na u kɔni sera ka baara minnu ni ka o kɛ ka se a danna ni ka lawasali kɛ o senfɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni président rentrant ni o ye san 2026 o ɲɛmaya bɛna ta ka di maa minnu ma ale yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o bɛna ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni san 2026 o baarasiraw olu ka taa ni ka olu yuguba o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya na ko walawala ko da aw tulo kan nin bɛ dansigi kɛ aw ka bamanankan kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye an ka kunnafoni di siraw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na ko a tɛna fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛɛ wasalam